Niger autorité ulu ya ila ka fɔ min ye Faransi ambassadeur k'a ka kasakuru ka taga bɔ Niger nga Faransi kɔni ko ulu kɔni tɛ taa. Tombouctou a yirala ka fɔ ko banbagati wale dɔ kɔni kɛra ye ni maa kelen kɔni bɛ yen nɔ o bɔnɛna a ni la. Gabriel Touré baarakɛlaw ulu kɔni ye wulikajɔ dɔ kɛ k'a yira ka fɔ k'u ka sara kɔni tigɛra ko olu ma jɛ n'o ye. Min ye Mali autorité maaw ye u y'a yira ka fɔ ko olu kɔni ni sema maaw kɔni tɛ ɲɔgɔn na. An balimaw aw bisimila ye an ka bi don kibaru kɛnɛ kan. Kibara fɔlɔ o bɛ tali kɛ min ye Niger kunkanko ye. A yirala ka fɔ ko juma tɛmɛnen ko Niger autorité maaw olu kɔni ye sɛbɛn bɔ sɛbɛn min kɔnɔna la u y'a yira ka fɔ ko Faransi ambassadeur k'a ka minɛ ta k'u ka taga bɔ Niger ko k'a sababu kɛ fɔɲɔgɔnya dɔ kɔni fɛ yen. O kun kɔnɔna la min ye Faransi autorité maaw olu fana ye sɛbɛn bɔ k'a yira ka fɔ ko min ye olu ka ambassadeur ye ko o kɔni tɛ taga bɔ Niger sabula ko min ye ɲɛmɔgɔ minnu bɛ Niger kunna ko olu kɔni to olu dɔn a ɲɛmɔgɔ ye sabula olu sigira u ma sigi ni sariya kɔni togoya ye o de kun na ko olu kɔni ka ambassadeur kɔni tɛ taga bɔ Niger ko sabula ko yamaruya foyi tɛ Niger autorité maaw bolo ka olu ka maaw kɔni gɛn ka bɔ Niger dugu kɔnɔna la. Ayiwa tuma min na kɔni min ye Niger maaw ye olu kelen ka nin sɛbɛn bɔ bɔlɔlɔw sanfɛla la min ye sɛbɛn f'u ye olu kɔni carina k'a yira ka fɔ ko min ye Niger kɔni autorité maaw ye k'u y'a laɲini fana ko Côte d'Ivoire, Allemagne ani Nigeria k'olu fana ambassadeur ka ta ka bɔ yen nɔ nka Niger maaw kɔni bɔra k'a yira ka fɔ ko nin ye maa ŋaniyajugu ye o bɛ ka nin baara kɛ ko k'a ɲɛsin olu kɔni ma sabula olu m'o nin fɔ olu kɔni ko maa min ka ambassadeur kan ka ta ka bɔ olu ka jamana kɔnɔ k'o ye Faransi ta de sabula ko olu kɔni ye o ci a ɲɛmɔgɔw ma nka a ma ci jaabi fɔ olu ye wa a ma taa olu kɔni ka wele lamɛn k'o ye ko min ye ko min tɛ bɛn olu kɔni ma sabula ko n'i ye Faransi ambassadeur o tɛ se ka na olu ka jamana kɔnɔ olu ka ci bila u ma o k'u ban ka taa olu ka ci lamɛn k'o ye dɔgɔyama ye o de kun na olu y'a yira ka fɔ ko Faransi ambassadeur ka ta ka bɔ nka min ye ka fɔ dugu minnu fɔra i n'a fɔ Allemagne ale ni Côte d'Ivoire ni Nigeria ta ko olu kɔni ma kɛ ko nin ye maa juguw de u bɛ fɛ ka nin kɛ k'olu mankutu tiɲɛ diɲɛ kɔnɔ nka u y'a yira k'a fɔ k'u bɛ sɛgɛsɛgɛli kɔni kɛ ni mankutu tiɲɛ in bɔra yɔrɔ min u b'u bolo da a kala kɔni kan. Ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Tombouctou ko min ye majugu wale dɔ ye k'o kɔni kɛra ye sibiri tɛmɛnen ni maa kelen bɛ yen nɔ ale bɔnɛla nin na maa fila bɛ yen nɔ olu joginna. Ayiwa kibaruya minnu sera ma o koɲɛ la olu y'a yira ka fɔ sibiri don n'o kun ye uti kalo tile 26 ye min ye armée Mali maaw kɔni ka bɔlɔlɔw ye olu ye sɛbɛn bɔ sɛbɛn min kɔnɔna la o y'a yira k'a fɔ ko banbagati wale dɔ taara ka ɲɛsin Tombouctoukaw ma o de ye k'a fɔ ko mugu jugu dɔ bɛ banbagatiw bolo ni a bɛ f'o ma obus u y'o kɔni ci Tombouctou dugu kɔnɔna la o cili hukumu kɔnɔna la a yira k'a fɔ ko min ye maa 3 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ ye ko olu kɔni joginna maa 2 bɛ olu ka joginni kɔni juguyara fo olu taara kɛnɛyaso la wa maa kelen dɔ ye ni ale yɛrɛ ye funɛkɛni min se taa san 10 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔnɔ ko ale joginni nka ale fana ni tora ni waleya in kɔni sen fɛ nka o bɛɛ n'a ta min ye finitugu ye u y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni wulila k'u jɔ walasa ka taa tugu ni banbagati ninnu kɔni na nka maa kɔni t'a dɔn u bɔra yɔrɔ min wa min ye Mali autorité maaw ye u y'a yira k'a fɔ ko nin kɔni kana maa lasira ko olu bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ walasa min ye Tombouctou a n'a lamini kɛrɛnkɛrɛnnenya Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na walasa lakana bɛ se ka kɛ yen cogoya min na. Ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen nɔ kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Gabriel Touré hakɛ ɲini jɛkulu minnu bɛ yen nɔ olu kɔni bɔra ka wulikajɔ dɔ kɛ juma tɛmɛnen ayiwa u y'a yira k'a fɔ ko olu ka nin wulikajɔ in tɛ dɔwɛrɛ o de ye ka yira k'a fɔ u ka ɲɛmɔgɔba n'u ye ka directeur ye ale y'a u ladɔnniya k'a yira k'a fɔ k'u ye grève minnu kɛ ko o grève in wari bɛ tigɛ ka bɔ u sara kɔni na o hukumu kɔnɔna la min ye nin syndicat mɔgɔ ninnu ye n'o o syndicat tɔgɔ ye syndicat national de la santé et de l'action sociale et de la promotion des femmes du centre hospitalisé universel Gabriel Touré olu y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni ma jɛ ni nin waleya ye sabula ko sariya kɔnɔna la yamaruya don baarakɛla bolo ka baarabila kɔni kɛ a mago bɛ fɛn min na n'o o laɲini ninnu ma sabati wa sariya y'a yamaruya fana min ye olu ɲɛmɔgɔ ye k'u ka sigi ka fɔ kɛ ka min ye négociation ye k'o kɛ u ka laɲiniw kɔni na ko nka min ye Gabriel Touré kɔni ɲɛmɔgɔ ye olu kɔni ma sigi ka fɔ dayɛlɛ baarakɛla ninnu ye o de kɔni hukumu na ko olu taara u ka grève la u ka kuma kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ ko nin ye injustice ye ka ɲɛsin olu kɔni ma ko bin kɛra olu kɔni ka u ka baara hukumu kɔnɔna la sabula ko yamaruya min dira olu ma olu ka baara bila wa baarabila kan ka kɛ condition min kɔnɔna la k'olu o bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ nka ko n'a fɔra bi a fɔra ko olu sara bɛna tigɛ ko u bɛ fɛ ka olu tɔw faga de ka taa a fɛ laɲini minnu b'olu bolo n'olu bɛ ka réclamer n'o laɲini bɛ kɛ jamana yɛrɛ ma fura ye n'o laɲini hukumu kɔnɔna la olu ka kɛlɛ kɔnɔna la ni a fɔra ko olu ka sara fana bɛna tigɛ k'o ye ko ma tɛ ka kɛ wa ko nin y'a san 2 ani kɔ ye olu bɛ grève kɛ ko maa si ma deli ka dɔrɔmɛ 1 tigɛ ka bɔ olu sara la ko nka min ye u ka ɲɛmɔgɔ ye ko a kɔni y'a laɲini ka dɔ tigɛ ka bɔ u sara la k'olu tɛ jɛn n'a ye bi olu tɛ jɛn n'a ye sini kɛrɛnkɛrɛnnenya min yɛrɛ kɔni y'u ka secrétaire général ye
ale ka kuma kɔnɔna ni ale tɔgɔ ye Dr Luseni Benkali a y'a yira k'a fɔ ko ni grève in gouvernement de kɔni y'a laɲini sabula olu ye kuma ɲɔgɔnya ɲini kosɛbɛ ni gouvernement ye k'u bɛ ka kuma ɲɔgɔnya kɛ walasa bɛnkan bɛ se ka sɔrɔ u ka laɲini na nka ko gouvernement ma olu jaabi wa se foyi ma kɛ olu fana ye o de ye k'a fɔ ka grève in kɛ n'o kɔnɔna la n'u ko k'u bɛ olu fana sara tigɛ ko u bɛ fɛ ka olu kɔni tɔ faga de. Ayiwa kibara kuncɛla kibara wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan min ye Mali gouvernement mɔgɔw ye olu kɔni bɔra ka ŋunuŋunukan dɔ kɔni jaabi. Ayiwa a yirala k'a fɔ ko min ye juma tɛmɛnen ŋunuŋunukan dɔ kɔni tun bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ k'a yira k'a fɔ ko Mali autorité min na délégation dɔ bila ka taa Kidali walasa u ni SEMA mɔgɔw bɛ se ka kuma cogoya min na. O hukumu kɔnɔna la gouvernement bɔra k'a yira k'a fɔ ko o kuma ninnu tɛ tiɲɛ ye an bɛ wagati min na bi Mali kɔni ma maa ci ka taa Kidali wa u y'a yira k'a fɔ ko min ye SEMA mɔgɔw ye ko kɛlɛ tɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ ko kɛlɛ bɛ olu ni maa minnu ɲɔgɔn cɛ o ye cɛ marifatigiw ye minnu bɛna lakanabaliya kɛ an ka jamana kɔnɔna la wa ko ni SEMA y'a yɛrɛ ye o kɔnɔna la o kɔrɔ olu ni SEMA kɔni bɛ ɲɔgɔn na ko sinon olu ni maa si tɛ ɲɔgɔn na olu ni cɛ marifatigiw de bɛ ɲɔgɔn na wa u y'a yira k'a fɔ fana ko min cɛ marifatigi ninnu bɛ ka waleya min kɛ o de ye k'a fɔ ko MINUSMA tun bɛ kan minnu kɔnɔ ko Mali armée tɛ taa ye ko kɔni o kuma in ye nkalon ye sabula cɛ o cɛ n'i y'i jɔ olu kɔni ɲɛ olu ni bɛ se ɲɔgɔn ma wa ko Mali kan kɔnɔna bɛɛ lajɛlen ye maliyɛnw de ta ye wa Mali sɔrɔdasiw de bɛ taa o kan kɔnɔnaw la ni SEMA mɔgɔw kɔni tɛ fɛ o ka kɛ ko olu bɛ SEMA mɔgɔw kɔni jate cɛ marifatigiw de kɔni fɛ ko sinon olu ni maa si wɛrɛ tɛ ɲɔgɔn na Mali kɔnɔna la. Ayiwa an balimaw ne kɔni tun ye an ka bi dun kibaru ye ka da o kulo kan aw ni ce aw ka kulumajɔ la aw k'an bɛn an ka dun kibaru wɛrɛ kɛnɛ kan.